Senu ka baara ye min ye ka fɛɛrɛw tigɛ ka ɲɛsin ekɔlidenw ma fɛn min bɛ se ka hakili sigi k'u hakili ju don k'a ɲɛsin u nakun ma n'o ye dɔnniya ɲinini ye Senu ka baara ye nin de ye bakuruba la olu kɔnɔna la a nana ye fɛn dɔw bɛ yen peut-être ekɔlidenw mago b'o de la kosɛbɛ adamaden yɛrɛ bɛɛ mago b'a la mɔgɔw mago bɛ kɛnɛya la kalan ta kɛnɛya kɔ ekɔlidenw mago bɛ dumuni na i n'a fɔ an bɛɛ u mago bɛ siyɔrɔ la u mago bɛ déplacement na u n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ donc fɛn fɛn bɛ se ka kɛ ka ekɔlidenw jukɔrɔma tintin u ka baara la Senu ɲɛsinnen bɛ nin ma an tɛna ɲinɛ a kɔ n'o ye wariko ye parce que jamana bɛ kasabini dɔ ta k'a ɲɛsin ekɔlidenw ma ekɔliden bɛɛ tɛ parce que f'i ka sariya dɔw de dafa walasa a ka se ka s'i ma olu bɛ s'olu ma cogo min na walasa u b'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na an ka baara ɲɛsinnen bɛ nin de ma